Jabibi jiman fɛn kɔni hali ni fɛn ma fɔ an ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ale duman kosɛbɛ. Aw bismillah. An bɛna jabibi ji de bɔ n'an b'ale kɔni bɔ an mago bɛ jɔ jabibi yɛrɛ la. N'a y'an ja an bɛ ɲamaku dɔɔni fara a kan waasa a tɔ ka janda k'a ni farinya da. An ka jabibi tigɛlen fo k'a ɲɛ ani an ka ɲamaku fara siɲɛni ka bɔ a kan. I bɛ se ka ɲamaku kɛ dɔɔni ye dɔrɔn nka ni ta ɲamaku caya waasa ani ka se ka taa farinya da dɔɔni. An b'a bɛɛ yɛlɛma an ka mixeur kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na jiko ɲɛɲini. Ne ye ji litiri kilancɛ de kɛ n ta la sabula an yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko jabibi kɔni ji caman bɛ bɔ ale yɛrɛ la nka n'a y'i ja i bɛ se k'i ta tɛmɛ o kan nka a dunnen fana ka di dɛ ne ni maanaam. An bɛna yɛlɛ mixeur kan sisan. Ayi subahana mansi kɔni i y'a wuli miniti damadɔ a bɛ sin ka kuru yɛrɛ kɛ ten nɔ. Baara ɲɛnen filɛ nin ye an bɛna sɛnsɛn fo sɛnsɛliko 2. N'i b'a fɛ a ɲagaɲaga bɛɛ ka bɔ a la i bɛ se ka sɛnsɛn ni lilɔn tɛmɛ ye nka lilɔn tɛmɛ tɛ ne bolo ne ye n ta sɛnsɛn ni tɛmɛ suguya in ye. An b'a sɛnsɛn sɛnsɛnko 2 waasa ɲamaɲama foyi de kana na tɛmɛ a la. Ne ni maana aw b'a dɔn yiriden ko kɔni o ye chance de ye dɛ ne ka jabibi mun ka timi kosɛbɛ bi o da to ne ye sukaro dɔɔni dɔrɔn k'a la ani sucre vanille a banna. A b'o ko in kɛ k'a bɛn aw yɛrɛ sago ma. Ani fana ne ma ko caya sabula sunkalo la musaka ko ka jate minɛ ani fana sunkalo la an kana na fɛn caman ba ta k'a to ɲɔgɔn kan sabula kuma dɔw la n'i ye fɛn caman don ɲɔgɔn kan n'i y'a min a b'a fɔ k'a b'i kɛlɛ dɔɔni. An k'a jate minɛ o yɔrɔnin fana na an ka ko kɛ nɔgɔya kɔnɔna na waasa ka kɔkɛw dɛmɛ ani fana an kana na taa fɛn d'u ma min b'an ka dudenw gɛlɛ dɔɔni. A baara bɛɛ ɲɛnabɔlen an fɛ an dan ye k'an ka bɔliniw da pari dɔrɔn ani fana ne bɛna lajɛ ka nanaye dɔɔni fara a kan. Nanaye kɛnɛ o bulu an bɛn'o fila ɲɛfɛ o kasani bɛ wuli a nɔfɛ an kɛtɔla k'a min. Aw bismillah.